Ne balimaw aw bisimila an ka Lunatech walanda kɔnɔna la. N'a sɔrɔ i ye welewelelikɛlan kura sɔrɔ Play Store sigilen tɛ a kɔnɔ walima Play Store kun b'i ka welewelelikɛlan kɔnɔ i tora baara la a balila ka wuli ka bɔ i ka welewelelikɛlan kɔnɔ ka a supprimer. I kan ka dabolo mun ta ani ka kɛwale mun kɛ ka se ka a sigi i ka welewelelikɛlan kɔnɔ kura ye mina o ɲɛfɔ aw ɲɛna. N'i bɛ fɛ k'o kɛ i b'i tɛgɛ digi i ka barre de notification kan k'ale sama ka jigin. O mana kɛ i bɛ sɔrɔ k'i tɛgɛ digi roue dante in kan ni o ye paramètre ye ka don o kɔnɔna la. I selen ye i b'a ye k'a fɔ ko gogoronin ja bɛ yen nɔ ni a sɛbɛnnen bɛ nanzarakan na écran verrouillage sécurité dɔw ka welewelelikɛlan kɔnɔna la a sɛbɛnnen bɛ ko sécurité i b'i tɛgɛ digi o kan k'o dayɛlɛ. I selen o kɔnɔna la i bɛ sɔrɔ ka jigin i ka welewelelikɛlan kɔnɔna la dugumala la i bɛna kibaruya dɔ ye n'a sɛbɛnnen bɛ ko source inconnue i bɛ sɔrɔ k'i tɛgɛ digi o bouton kan. O la ni kunnafoniya bɛ bɔ k'a yir'i la i bɛ OK digi. O bɛ kɛ sababu ye i bɛ segin i kɔfɛ i bɛna i tɛgɛ digi npalan Google kan k'o dayɛlɛ. O kɔnɔna la i b'i tɛgɛ digi internet kan Google Chrome ka sɔrɔ ka na sɛbɛn o sanfɛla la ko www.apk.mirror.com. O mana sɛbɛn i bɛ sɔrɔ ka entrée digi. I mana entrée digi nin la i bɛna bila nin kɛnɛ la. Nin kɛnɛ la i bɛ sɔrɔ ka jigin duguma. I selen dugumala in na sa i b'a ye k'a fɔ ko ninnu mun filɛ nin ye ninnu y'a version laban ye i ka welewelelikɛlan kɔnɔ i b'i tɛgɛ digi o kan ka sɔrɔ ka o sigi i ka welewelelikɛlan kɔnɔ. O bannen kɔ n'a sɔrɔ i ka adresse mail kɔrɔ b'i bolo ani i ka mot de passe i b'o don a kɔnɔ. Ni o t'i bolo i bɛ se ka kura sigi a kɔnɔ n'i bɛ fɛ k'o créer. An ye video kɛ k'o labila aw ka bolo kan Lunatech kɔnɔna la n b'a laɲini fɛ i ka taa k'o o lajɛ i ka se ka adresse mail kura créer ani mot de passe ka o sigi i ka welewelelikɛlan kɔnɔ. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.